Awa, ede kuru. La bi bolo. Mun be? Ha? Ame nyongo do ni be makana. Awa, che fili yera ma de. Ne fili yera ma. Ere fili yera ma chefe. Suta ni ma fili yera ma. Mumbe, iga mun be bolo. Ite min kalama. I che kelu no ka mogo blaga ne ngini. Po pasi domina ay inne jole. Est-ce que Plovena? Ah. Ni ne che be ka mogo blaga ngini ko ne ka mun so sa. Ha? O yina le nyongo che. Ne ka désormais I kan ni la jok kare gono ka fo kibe nyongana mana kan fula ko lela. Depuis domina ni trai. Ha? Yakli ba do na ko. Kabo do. Ne kelenga problème ne a résolu ne ni che alhamdulillah ne che kadiye wane refele kadai I kan na fo kibe problème foi créer ne ga foi ko nala tembe ko yila femi nga ja ha ka temi jolina ni awadi yon awadi do ma fi I kadi che wan che kadi I che kadi dala ka fo demi fle economy ne check se ne tare et Allah ko demi fle ne kono ke tare est-ce que ku ngulu et ta fa ken de même bien wulche et tu réfléchis ka kuma fo awa ya gili wala domina yini kashi serane ma ki chekelu no ka glante kena adoni kama ne jigitu glance enfin o te clé flabo en nana fone ena ki konomadu bon e be ka kuma fɛn fɔ ni histoire de nous chute ni intéressé blé ne be mi fiena ne kadin cɛ ye wa ne cɛ kadin kana fɔ k'i be problème foyi créer ne ga foyer kɔnɔna la ne ma farana ne ma mɔgɔ de man ka ne fɛ yɛrɛ e be ne dɔn wa n juguyara ka tɛmɛ o bɛɛ de kan I be min dɔn na kɔnɔ ni ma fara ne la ne ni bu wallahi ala I be t'i bu kɛ ka ni awa de ko hawa de do la ko ne ko nte do ara fi den ne check se ne ko ne ta est-ce que Plo be nga kuma na oh bon ah que ça alle tay de na se ga munike foshi est-ce que foi to parce que tu na se ga foshi leke ni ma yira ne chela ka fo ko ere tay de on nemi ide kere fe ka to ina c'est le même problème là sima awa a blay kuna dono ne be na se aw fe ni ko la mini bi fena te kelen ko I Plo bala etna la me o I bina tay do dron ka histoire ndo inventé machitina soro mi me la me parce que ni dey sabama wolu ko akada fay amom so ko ni ibo don modi mo curiosité de bola akado e bina ti joki ka histoire inventé surtout étalé Sofia tayna ka ta fode adunta bota ne tari joki be histoire were inventé ba ma tini la me o nyemi kan ni ka tanta ki fula ni ma farani la tekse be fendi la wani séance ne che dala dungude ke bi na ti joga mana kamera ko ni ken na mara ni ti se fla ka ro ni ti yere awa no de fie ne check se ebe ne doni die ma be o kele no de messe au fe don do la mini bi fenete kele quoi dala ka fo flare do I che kana ne nyini ou bien ne be sa au fe ni ko la imam fo mo ne fana ne be nyere do awa Dia ini boleh jumpa deh. Ibadah, udang ni kamu kapten berapa? Jangan ada lagi yang kamu. Bari mohon fikir tu.
I ba dɔgɔnin kɔni o ye bɛnkɛ de ye wa a gɛlɛla ne yɛrɛ bozo ma togo togo ne yɛrɛ bɛ taa mɔgɔ minnu ɲini o ye bɛnkɛ de ye o ye débile yafa ma bari sabula ɲɛnamaya ko de don wagati dɔ la bunadamaden i dusukun bɛ kelen n'a ɲini fɛ bɛ yafa ne ma bon ile yɛrɛ k'a fɔ k'i ye min kɛ kama bɛɛ don han i taara k'a fɔ k'i ye min kɛ k'i ko jugu de kɛ n jo t'a la mɔɔ y'i ba ye ɲɛ koli ma k'a ci de han cɛ ye fɛn dɔ f'i ɲɛna masa dɔ y'a fara a kumaya kan a bɛɛ kan ka bonya han masa dɔ y'a tɛ han o de ko f'i ye k'i jamaɲɔgɔn kɔnɔ i muso ɲɛna yan han f'i ye k'i décoller ne ma han est-ce que b'o kan est-ce que o b'a ɲini bon i b'a fɔ ko ɲafɔli ma han ɔ k'a ne silamɛ de ɔ i b'a fɔ silamɛ ko yafa ma kan ka yafa cɛ tɛ voilà mais i fana bɛna dabila han voilà n y'a fɛ i y'i jɔ i place de la mɔɔ de tɛ bɔ fansi fɛ ka na i la famille mara ka d'i ma yan o mɔɔ tɛ yen voilà cɛ sira la de est-ce que cɛ b'a kɛ nin ɲɛna ka i ye kisira saya ma han cɛ sara de cɛ ma taa sira kɛ cɛ ye dɔrɔn ah e de ye kelen cogo de ko musokɔrɔ muso fila de k'i kɛ i b'a fɔ ko kɔtɛ han dɔ y'i tufa yan dɔ y'i tufa yan fɛ e b'o ka ɲi cɛ t'i jɔ han bon bila koro a ye e yɛrɛ kɔnɔ ne yɛrɛ ko t'a la n y'a faamu i ta i n'a fɛ i n'a ye muso ye a tɛ ko kunna a tɛ foyi sida tɛ foyi kunda so nin kɔnɔ yan mana kan fɔ la tɛ fɛn et puis i ye kelen f'i ye walahi n'i ma attention fara i bolo kan i nana ko la walahi ne m'i ye yan voilà a b'i la diɲɛ gɛlɛya bɛɛ k'ale i la lakara gɛlɛya i ma mɔgɔ kan ka jɔ i la famille de kɔnɔ dutigi kan ka jɔ de dutigi kan ka jɔ olu kɔnɔ de ah ni min yɛrɛ ka kɛ ne b'i ye fiyewu voilà ni yɛrɛ ka kɛ o de ka ɲi faut pas que cɛbakɔrɔ i yɛrɛ k'i b'a fɔ ko ŋɔni ye mɔgɔ min sen la han ne m'a f'i ɲɛna i kelen ɲɛna bɔ e yɛrɛ b'a dɔn i bɛ état min na i bɛ tila tuguni ka bɔ i kelen ne ko ye sɔrɔ nin na sisan fɛn tɛ n'an sɔrɔ sa ah la ilaha illallah e kiraba petit ah so e ka dafa ye ka dɔ ko sanfɛ han a fɔ k'a ye wuli ka bɔ yan sisan a fɔ k'a ye wuli ka bɔ a fɔ a ye bɔ an y'an na famille kuma na sɔrɔ a fɔ k'a ye bɔ bon cɛ ye kuma na muso est-ce que muso ka ne sigi ni cɛ ye kuma na ma de éducation 0 a bila fugari i kana fɔ ko bɛnkɛ bɔ i kira fɔ bɛnkɛ ya mɛn manque de respect de nin an y'an ka famille kuma na i ni an cɛkɔrɔba sigilen kuma na i musokɔrɔba yɛrɛ ka kalan sigi i tɔrɔ fɛ i ye k'i bolo dɔ kan fali la han mana mɔ tɔgɔ muso ko i de ko ba muso ko i ka ɲɔgɔn kɛ ko i bɛ ɲɔgɔn kɛ na don walahi n b'i kiri gosi a bɛɛ ɲɛna yan ɛsikoro welekun k'an wele k'an dɔgɔya n t'o ye han
Il est calé là. Et puis là, vous voyez, il faut un tiers, voilà. Une tiers fois, bien tiers aussi. Voilà, maintenant, c'est fait. Tout fait. Nous avons envoyé des films. Voilà. Ne l'utilise. Il can voulait m'en sur le coin de la gare. Quand vous voulez qu'on doit. Ah? L'engadé. Escuro. C'est pas la peine. N'était pas l'on cohérent quoi. N'était pas l'on n'est résolu tout quoi. Et mon boulot il y a pas de l'effet ni fait ni quoi du gouvernement. Non, donc il tient là quoi. Il y a quoi comme de la marre de gars qui l'en quoi. Awa. Awa. Non. Non. Bengenye ngulu kumumsu tabula nabe enne kerele mi nyongana minge wusto njali bala ere kone makmo stari do mere fene ba do iga koma bo mo on fene ma ere nyebe ne le tlatu ngana tumen ma e buzu mane gerele na fene aisha ni ay ne ere kudo ere be ne benga kudo ere be fene ba best du e de quoi a chengo na ma be ne be ga doga e kama sabalza ijo chenere kunna ni benge na be se ka do wa ga nyengo ya na ka asiya na ga bese ngonyala aka do wala sta ali shinne be gerenchena no digira la ga musufu ni ma fina yana gerene la fa ni ki mari ni na be kuma la a éviter quoi mi dele chena ni buzo o fena kan gere ato kuma se bela malaw e mi ke o do jo bala ide parce que benge escolo ni ka na kan sa kan ni mo go ere wuli ko mo fe mo go se ngene no nyani era como muore. Sari amani fungar ngai ta bala imani
Nda kusaka jete bien. Avec propre de Dieu. Ok, mon gars, je vais Hengera. Ibe kuya ni ndoka toka kama. Hawa itara politiki sigi nyingine la ko hena ta ko ndara soro shote no mega nyingine na sura. O kuma ne politiki yo. Awa de yo tawa. O koro kia kingine na toka kama. Ha? O te samena nyinga do. Bem. Ni ba so ni fambe e jahile ya taw. Do wele na politiki ta. Ele ko jere usiri. Awo. Ni opo. Kana fula ko. Ni kila leve shondi ano ya meme nan ko. Bon. Voilà, merci. Awo. Voilà. Merci. Hey, kiri de kuma dara la. Kiri. Ana mga. Kiri yen to nyere. Mga. Kiri afoy ta to ni ka hera so nsi so ko. Ana ka mga. Feminite ya faima. Endra ne toro ne to ne ka na so. Mo on to na. Ibi wal gen wol jita ka ta bo mu na. Ani. Kele na. Ne kana fulani ko. E ka fulan ko ni bete so ya. Sho mba de te ya. Meleke ni college sigile ka ta ni ganda la ka to ta. Ima de yen to no. Iyen to de. Wala inte ya faima. Ni era maboni sui ngona kiri feminite na lafia. Dungo do duska si chokoroba. Wala ita mwana be mwami soro Ibe mkotoro kujugu. Na encore ja mbolo gi kyale ja yi bigane te fio. Ala sini bata para. Bata te para. Kana fula ku ka jepia. Undo so ya neti se kunuma no ye munge ka kono danena jama boro kalama tumana mona yo den to wada haidara ibide haidara na fula mali